أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أمبالي موفولي أني ولي نمدون ويا أو ديتاي أو منو مترفلي مشرف لا تي في جبرنا نواتينا مالكونو أني مالكوكا أما فو أكو بسم الله بواجلو كنكا كايبا جباتي كسانغاني على كرابا كيسي أنما باما على بانجلي كالو جولي إسلامي نيمان بلا جلين بيكا نسوجا nika ya faraha yira diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. O de hokum kɔnɔna na fɛn min ye an ka musokɔrɔba sanuman ye Haja Ami Sidibe Kayi laada don a fɛ san o san a fɛnɛ bɛ wajulu kɛnɛba sigi ka sanga ni kira bangeli ye k'a fara a ka kalandenw ka balimaw sinji baarakɛɲɔgɔnmaw u kana ɲɔgɔn hakili lajigi kira a jogobaw la fo ka taa se a ka taariku ma. Silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la i ka ɲɛnamaya in kɔnɔna k'i ka lahara fɛnɛ ɲɛ i bolo. O de hokum kɔnɔna na u y'u ka laada in lakilen ka bɛn Novembre kalo ma san 2020. baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nun donna ni kuranɛ sanuman kalanni ye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. walanda diw bɔra ka kɛ denmisɛnninlakaw fɛ fo ka taa se diskuru kalanni ma. Salla ni magam salla bigayere doye kasara sajitala amidan nature fahuwa kafiru otige kafirire waliyazi billahi ameta hayyala fa'ala gankisika wa kafiriyama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad. La fête du Mawlud, le 12e jour du mois de Rabi al-Awwal, fait partie des fêtes importantes du monde islamique, ayant pour définition date et lieu de naissance. Le Mawlud représente dans la culture islamique la date de naissance du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, et par conséquent les cérémonies organisées dans ce sens. Avant sa naissance, le père du prophète, paix et salut sur lui, fut décédé. Le jour de sa naissance, de la lumière jaillit du ventre de sa mère Aminata. Il fut nourri par sa nourricière Alimatou. Le prophète eut une enfance difficile. Il perdit sa mère à l'âge de 6 ans. Il fut ramené à la Mecque par Umayyan et confié à son père Abdul Muttalib, Abdoulaye, son grand-père plutôt. Plus tard, son grand-père mourut. Il fut confié à son oncle Abu Talib. On peut conclure que l'enfance du prophète fut douloureuse avec des pertes. À 25 ans, Mohamed épousa Khadija. Il y eut 6 enfants, dont 2 garçons,
Kassim et Abdallah, et 4 filles, Zainab, Rukaya, Kulsum et Fatima. Les 2 garçons moururent tous très jeunes. Après la mort de Khadija, le prophète épousa Saouda bint Zahama, Aïcha bint Abu Bakr, Hafsa bint Omar, Zainab bint Jash, Jouariya, Habiba, Maïmouna, et maria la Copte, une esclave venue de l'Égypte, qui eut un enfant, Ibrahim, avec le prophète. Son épouse Khadijatu et son grand-père sont décédés. Suite à cela, le prophète eut des difficultés qui l'a obligé d'aller en Médine. C'est là-bas qu'il a construit l'État islamique et il a combattu contre les gens qui ne sont pas musulmans. Et en 10e année, à l'arrivée au Médine, il a ouvert la Mecque et il a fait son seul pèlerinage. Après son retour de la Mecque, du Médine, après 6 mois, le prophète est décédé suite à une maladie en laissant derrière lui une seule de ses filles, Fatima Zahra, qui est la mère de tous les shérifs. Merci, que Dieu vous bénisse. O tɛmɛlen kɔfɛ an ka malimatu ale fɛnɛ sɔrɔla ka bɔ ka bilasirali kɛ silamɛ musow ye dɔnni ɲini nafa minnu b'a la ani dɔnni ɲinina kan ka jogo minnu ta ani kan k'i kɔlɔsi minnu fɛnɛ na. Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu ka wale ɲuman dɔn. An bɛ sigiyɔrɔ min na bi nin ye sigiyɔrɔ belebeleba de. Nin miiriya in de ka gɛlɛn bi kosɛbɛ kosɛbɛ. Min bɔra ne tɛnɛmuso yɔrɔ, ne bɛ waso ni min ye. Haja Ami Sidibe, k'a fo k'a wale ɲuman dɔn. Ka fɛn sigi bi k'o de ye karanyɔrɔ ye ko silamɛ muso a ye n'an ka kalan kɛ bilahi nin de ka gɛlɛn bi ɲɛnamaya in kɔnɔna la. Mun ka nɔgɔn anw ma bi an minnu ko k'an ye silamɛ musow ye. A ye n'an ka miselini sigi, a ye n'an ka tɛgɛrɛni sigi, a ye n'an ka tɔn sigi, a ye n'an ka samedini sigi. N'i ye nin sigi i b'a daminɛ ni muso 3 de bilahi kalo 3 bɛ dafa tuma o b'a sɔrɔ muso tɛmɛna muso 30 la i bolo. Nga kalanyɔrɔ don fɔlɔ min na n'an b'a sigi an bɛ taa sɔrɔ a jama ka ca ni mɔgɔ 30 yɛrɛ ye tuma dɔw la nga i bɛ taa kalo 3 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye muso 2 sɔrɔ i ka kalanyɔrɔ la i y'i diya. Mun y'an bali? Denkundi, kɔɲɔ, furusiri, tɔncɛ, tɛgɛrɛni i n'a fɔ cogo olu n'a ɲɔgɔnna caman. Minnu ye setanɛ ka baaraw ye n'a t'a nafa diɲɛ na wa a t'a nafa lahara. Fɛn min ma nafa lahara n'an kan n'an nan'o ɲinini de kama n'an kan ka taga ni o de ye lahara o de ye k'an ka dɔnni ɲini. Allah subhanahu wa ta'ala y'o de fɔ an ye ko fa'arifuni kabla an ta'buduni a ye ne Ala dɔn yani aw ka ne Ala bato. Ala bɛ dɔnni mun ye kalan de don. Silamɛ muso an k'an cɛsiri karan na. Kiraba ko a ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Ko dɔnni ɲinini ye wajibi de silamɛ cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ka silamɛ muso an ma nin mɛn wa? Nin kalanyɔrɔ in de sigilen don Alahu Taala kama miselinin t'a la kɛmɛ bɔ t'a la kɛmɛ naani bɔ t'a la ayi tɛgɛrɛnin tɛ o. I bɛ taa nin tɛgɛrɛnin cɛ lahara de i b'a tɔn sigi yan de k'a tɔnɔ bɔ k'a tɔnɔ cɛ ka sɔrɔ ka taa nafa bɔ lahara. O tɔnba bɛ cɛ ka sɔrɔ ka n'a tɔnɔba n'a barajiba d'i ma lahara jɔ don dɛ Ala k'a niyɔrɔ k'a la o don. Ale kiraba de b'a fɔ an ye tuguni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam utlubul ilma minal mahdi ilal lahad. A ko k'a ye dɔnni ɲini ka bɔ banbulan na ka taga kasange kɔnɔ. Kabiri bɛ banbulanfin na k'i ka dɔnni ɲinini daminɛ. Fo ka taa se kasange kɔnɔna ma. Anw b'a kɛ cogo di bi? An bɛ perese yɛrɛ ka bonya fɔlɔ. Denmisɛnnin yɛrɛ bɛ ladege mun yɛrɛ la fɔlɔ. Depuis a kumatɔ la, dɔnkili mun bɛ sanga la, an bɛ den ladege o de la. Salisura tɛ, dɔwɛrɛ tɛ. Ayi, k'an k'o to yen, an ka taa an ka Ala de ɲini. An k'a dɔn k'a fɔ Ala ta in de bɛ laban. O de an ka karamɔgɔba dɔ b'a fɔ an ɲɛna. Sheikh Umarul Futi, ale ko a ka kasida kɔnɔ, ale ko cogo di? أقول لا تطلب العلم إلا بعد كونك من ثلاثة من طباع الناس مغتسلا بماء الإخلاص سرا مع علانية عن الحياء به والكبر والكسل بماء الإخلاص سرا مع علانية عن الحياء به والكبر والكسل الله أكبر أكاني بيتو نكون أي مفو أكو دوني كي كان دوني نيني kasoro jogo sababe jogo juguba sababe hadamadena o kana soro ila I kana dɔnni ɲini kasoro obila kiki ko ki jɛ ka bo jogo sabala fɔlɔ I ka soro ka dɔnni ɲini o jogo saba ye min ye o dafara muso la bi Ala kan kisa masibama ako bima il ikhlasi sirran ma alaniya ako I ko ki jɛ I k'i dusukun saniya k'i kɔnɔrɔn jɛya
ni kɔnɔrɔnjɛya ji ye dogo la ani bange la jogojugu fɔlɔfɔlɔ ye juma ye a ko anil haya abihi a ko kana maloya dɔni ɲinini na ni mɔgɔ maloyara dɔni ɲinini na dɔrɔn a bɛ kɛ fitina ye ayi ne musokɔrɔba de bɛna n ka kalan ni biri ko ne bɛna taa kalanyɔrɔ la ko ka taa n sigi ni muso ninnu cɛla ka taa kalan kɛ ne bɛ maloya de a ka fɔ ko ne musokɔrɔba ayisa ne tɛ se fatiya la ne mana fɔ bisimilayi dɔrɔn n b'a fɔ maliki yawmidin ayi ne bɛ maloya ko ni nin jogo in ma bɔ i la bilahi tɛ dɔni kɛ a filanan ye juma ye walikibra ani yɛrɛ bonya k'a fɔ ko ayi ko nin denmisɛnnin fitinin de filɛ ne sigila a bɛ lakaran na nin tɛ ne foyi ye nin ye ne den fitinin de ne bɛ taga n sigi cogo di ko nin bɛ ne lakaran ne bɛ taa n sigi cogo di karisa ba yɛrɛ ye ne den de kuma tɛ ko ba ka taa n sigi o melekani fitinin kɔrɔ ko bɛ ne lakaran yɛrɛ bonya kan k'o bɔ a la ko n'o b'i la bilahi k'i tɛ dɔɔnin kɛ a sabanan a ko walikasala ani kasalaya o mun yɛrɛ dafalen ma musow la bi ala k'an kisi a balaw ma ni kalan daminɛna bi tɛnɛ talata u bɛ araba bila k'a la kamisa bila ka juma bila walayi karamɔgɔ ne ma se ka na tile 2 in bɛɛ la k'o de cayara dɔw wɛrɛ tɛ bilayi salaya don ka taga dɔɔnin ɲini ala k'an kisi ka bɔ a masiba ma a ko fa in tajannabtaha faltajtahid fa asa yuziquka Allahu ba'da al-hanzali al-asala a ko n'i y'i kɔrɔsi nin jogoba 3 in na ka nin jogoba 3 in ko kabila a ko i jiroja billahi Allahu subhanahu wa ta'ala bila nena ka dila zɛrɛn kunani dumuni kɔfɛ an ka nin wajulu kɛnɛ sanumanba in ka dɔnnibagabaw caman de ye kɛnɛ seereya fo ka taa se an ka shirifuw ma baro kunda kuma dira an karamɔgɔ ma ale ka foli kɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ye ka tuguni sigi an balimamuso Haja Aminatu Sidibe ale n'a teriw n'a jɛɲɔgɔnw n'a balimaw n'a kanuɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen olu de farala ɲɔgɔn kan ka segin labɛn denbaya in bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an faw kabini an mamaw fɔlɔ an mama cɛw n'a mama musow sabu olu ka maa ɲumanya n'u ka ɲuman dilan o de y'an se nin kɛnɛ in kan fo kana an masaw bɔ a la an faw n'an baw kana bila an yɛrɛ dama la an kɔrɔmuso ka nin baara ɲuman ye ni ala tanu ko ye fɛn fɔlɔ min don an bɛ ala tanu n'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka ala wale ɲuman dɔn ka tuguni ala tɛ nin don hadamaden bɛɛ garijɛgɛ la a t'a don hali silamɛ bɛɛ garijɛgɛ la o kuma ni mun ni ka sɔrɔ ala y'a don an garijɛgɛ la an bɛ ala tanu n'a ye ka ala fo n'o ye ka ala wale ɲuman dɔn ka tila ka balima bɛɛ lajɛlen fo maa tɛ se ka kɛ foyi ye i balimaw kɔ n'i y'a ye nin fɛn fɛn sera ka kɛ ala ni kanuɲɔgɔnw ani teriw ani balimaw ani den ɲumanw bɛɛ lajɛlen ka jirɔja n'u ka cɛsiri de don ka foli k'u bɛɛ ye u yɛrɛ ye k'a fɔ ala k'u sara a ɲuman na ka foli kɛ k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ala k'u sara a ɲuman na bi foli tɛ dɛ don o don foli don u ni ce u yɛrɛ ye don o don nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumakɛlaw b'a fɔ ko ni kanu ye fɛn min faga ko tɛ o ma sa fu o kɔrɔ o ye shahidu su de kɛrɛnkɛrɛnnenya la an jɛɲɔgɔn n'an kanuɲɔgɔn ani an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲang ala ka hinɛ ala ka yafa k'a ye alhamdulillah fɛn min ye ni mawludu kɛnɛ in ye a bi san caman bɔ a kun bɛ ɲɛnamaya an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲang n'ala y'ale min ji dɔgɔya nka an ka musokɔrɔba sanima a y'i bolo mɔnɔ bɔ a balimakɛ nɔfɛ n'o ye Alhaji Ibrahim Ɲang Mama Sal ale de sɔrɔla ka bɔ ka kɛnɛ in ɲɛnamaya a ka walanda o yɛrɛ kun bɛ tali kɛ alakira kanu nafa minnu b'a la wa alakira kanubaga jogo minnu fɛnɛ kan ka yala a ye ɲɛfɔli caman kɛ silamɛ jama ye fɛn min sɔrɔla an karamɔgɔ ka bilasiralikanw na Shirifula TV jabarani tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛ damu n'o ye o la an badenw an ɲuman sigira nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an ɲuman wuli ala k'an sagow d'an ma ala k'an laban ɲɛ ala k'an ka hamiw dilan ala ka garijɛgɛw foni sini kɛnɛya ala k'o d'an ma nin kɛnɛ kɛnɛba don an bɛ ala fo ka barika da
ka wale ɲuman dɔn jado kuma fɔlɔ min bɛ da yani nga don walanda kɔnɔ o ye n bɛ hakɛto ɲini an karamɔgɔ Alhaji Umar Baro ani karamɔgɔ tɔ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan n'an bɔra yen an bɛ an misiri fɔ ka barikada ka wale ɲuman dɔn ka tila k'a fɔ a ye k'a ni layidu ala ye ɲinan jira an na cogo min na ka duwawu k'a ye ya rabbi ala ka san caman yira an na si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an n'a ma a bɛ min fɛ ale de b'a dɔn ala k'o k'a ye kɛnɛ in sigira ala kira de kanu o kosɔn an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi o kanu kelen in kosɔn a bɛ min fɛ ala k'o k'a ye o de kama ala kira yɛrɛ kanu an b'a fɛ k'an da don an ka bi mawudu bɛɛ la o de la ne b'a dɔn Ami bɛ ala kira fɛ mais k'a tɔ d'a ma su in na n'i b'a fɛ ka kɛ kira fɛ i bɛ kɛ cogo di taamasɛn jumɛn bɛ ye e la n b'o fɔ a ye k'o fɔ kira kanuɲɔgɔn bɛɛ ye k'o fɔ n yɛrɛ ye n b'a dɔn an fɛn o fɛn sera yan ala kira kanu de y'an bɛɛ se yan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a sabati ala o kɔ tɛmɛnen kɔ an ka sirifu kɛnɛ nɔrɔyara n'a tigiw ye wallahi olu de bɔra ala kira la an bɛɛ ye kelen ye nkalon kuma dɔn ayi hali président den a fa ye président ɲɛ kama a jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ du kɔnɔ kabila kɔnɔ fɛn bɛɛ la jango mɔgɔ minnu bɔra kira la Sherif Muhammad al-Mukhtar a ka denbaya bɛ kɛnɛ fɛ ni maa kan ka tan ninnu de kan ka tan ni maa kan ka bonya ninnu de kan ka bonya an bɛ dugawu kɛ ala k'o mɛn ɲɛfɛ u nana ka na kɛnɛ ye nɔrɔ ye an bolo cogo min na ɲina ya rabbi ala k'a to san wɛrɛ fana u k'a nɔrɔ ye an bolo an ka taaba ninnu ala ka hinɛ bunanɲan ka fara tɔ bɛɛ kan an bɛ ye layidu tigi ye dɛ ko a san 18 an filɛ o de kɛnɛ a san 18 bɛɛ kɔnɔ buna de bɛna wajuli kɛ mais a bɛ duloki kara k'a don ne ni buna fila bɛɛ la kuma dira ne ma ya siɲɛ caman buna ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko ne tɛ kuma ni ala y'i kɛ ŋana tigi ye bɔ ŋanaya la n'o tɛ i bɛ malo wallahi buna bɛ se ka kuma min fɔ ne tɛ se k'a fɔ bamanankan min walawalalen b'a da ala m'o nɔgɔya ne ye faamu min b'a la ala m'o di ne ma a n'a ka denmisɛnninya kodɔn min ni ala y'a d'a ma ala m'o di ne ma an tun bɛ se k'a sen bɔ ne sen na pewu ko buna tɛ yen nka a ko ni ne ma buna ye n bɛ n tɛgɛ ɲasi e de ma san 18 a bɛ ne ni buna kɛ complet kelen de ye an tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'an kɛ filaninw ye k'an bila fisiribale ye kafiri de ye a ka kan an ka nin fɔ a ma kɛ an ɲɛ k'an k'a fɔ a y'a kɛ ala de kosɔn mais saya de mago t'a la n'o tɛ ni kɔrɔ don ne ka kɔrɔ ni buna ye kosɛbɛ mais ala de ta y'a yɛrɛ ye min ka d'a ye a b'a kɛ o la bi su in na kira muhamadu ye jɔn ye taamasɛn min bɛ a kanuni na pour que an bɛɛ k'o kɛ fayidiya ye ka wuli n'o ye an b'o kɛ su in na walalahi nka yan'an ka se yen fɔlɔ an b'an karamɔgɔ fo n'o ye alimul allama ye fahimul fahama baharul buhuru badrul buduru samsu sumusu muhyil bai'a faridu dahrihi wa wahidu asrihi as-sayyid sharif usman madan haidara an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka sijan d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka laban ko ɲuman d'a ma ala ko kan yala kira bonya kama salli ala rasul haidara ye dilanni kɛ wallahi a ye dilanni kɛ ala de y'a k'a ye i m'a ye bi mali diinɛ ɲɛmɔgɔ a taara ka kalifa ale de ma ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ
ako ay tugu alako aw ka tugu alakira ko ani aw ka dina nyamaw Allahu akbar skay donc ala ya lebla o place la ni maliye ngo ala nu ko kira o kan ga haydara faraka ala ya ke amirul mu'minina e bi mali be kono ama nyini de bengera kan de ka dama Allahu akbar o kuma la ala ya bunya sikatola mbeto ko fonga kuma kono hadama de hali wolo den ni ala ya bunya kana do ala ka ma bay ala ka ma badi ala de taya ka bunya ya badi mo de ma mo ma dia sikatola ulinnal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadli al azim anyan Allahu akbar nin kara mo bi ala ya bunya sikatola okara mali kono na te de nya yere kono na kuma na yoro abelame sikatola wa ka kuma be famu wa abe min fo aba fo alai abe min ka aba ke alai wa ay min don aya don alai sikatola skay ala kan yerew ke an fotu baye amin ala ka kanudo an yerew la amin wa kira moden do fana bora ala kira la sallallahu alaihi wasallam wasallam o be bunya to dafa wallahi ni kera ala fe ka ke kira fe ka ke silame nyumanye ka da ala la ka tlaka ike kira moden ye adafara fo yewere to ko fe ambe do de ke ala ka fanga se amin wala ni ala sonama nga bisuina alamatu mahabbati nabiy sallallahu alayhi wa sallam tama sem min be se ka yem mo wala mo min ko ibe ala kirafe dala kuma gansante aba fe kafiye fo tama sen do kaye ela hukmu mahabbatihi sallallahu alayhi wa sallam mahabbatu nabiy واجبة على كل مسلم ومسلمة الله أكبر أو على كل مؤمن ومؤمنة الله أكبر ولا بد للمؤمن أن يكون حبيب الله أحب إليه من كل شيء حتى من نفسه ولا يكمل إيمان العبد حتى يكون الرسول صلى الله عليه وسلم أحب إليه من نفسه التي بين جنبيه أكو تقولي أكو يكادون على كرا محمد صلى الله عليه وسلم ككافة يدسكونا ناصر الإسلامي كوي واجب بلندي جاغو سابو أها ككيرافة إسلامي تو fen kanu nentede dia gosado ni te kira fe ala ere tife sikatola Allahu akbar ani te ala fe adekele aha sikai in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah Allahu akbar ni fora kira de sallallahu alaihi wasallam wasallam ni mafo nabi nyuma sima ni mafo chiden sima ni mafo kutubu sima ni mafo waliju sima ni mafo mabasima ni be nin fe yene ala soro ni te nin fe nga haju foitila Allahu akbar ja ala te so ni kirate sikatola Allahu akbar ni be ala fe idlon kirala ibe se alama sikatola ni be ala fe ke kira fe ibe ala so ala kanu ya amin okmala ayo de fo sako wajibi blendo mu'mini chema na musulman beka ako karima ke mu'mini siye faka ke mugode mimbe ala kanu nyoy fe kateme fen bela jilenka kateme hala ere ninkunka ni be kira fe ni ta fe kateme yere kan okmala e ka fe madafa wala dondo sayyidina umar radiyallahu ta'ala anhu ako kira ya nyininka ko ne ka kanu be chugodi eyo ako muhammadu wallahi mbi fe kateme fen be kan fona bora nyere ni kuna kira ko umar ma ko ekote wa ako lekete kira ko kuma ko kanu madafa mugo sika kanu se ka dafa abada fika kenne muhammadu fe kateme iyere kan kateme ifaka kateme ibaka kateme imuso kan kateme idenga kateme hali iyere ni kunka na fora ka sade ibe sa kira ka balo sikatola walla sabaw yesayata kira ka saka balo wallahi ka sayata kira ka balo rabbe umar ko wallahi ala kira kon kunta donle me bi ko fe ne kera efe kateme fen be ka hali ngere ni kun mbe efe katema ka Allahu akbar o kira in kanu
o de foto filɛ an ye ala k'a sabati an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen dusukun na a ko maa si ka limaniya tɛ dafa fo i ka kɛ ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam ka tɛmɛ i yɛrɛ nikun kan ka tɛmɛ i ka fɛn bɛɛ kan wa o bɛ kɛ de fana fo o ka kɛ fadlan an malihi wa ahlihi wa waladihi i ka kɛ kira de fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ nikun kan ka tɛmɛ i ka nafolo kan ka tɛmɛ i muso kan ka tɛmɛ i denw kan ka tɛmɛ i ka fɛn bɛɛ lajɛlen kan a bɛ fɔ o de ma ko kira kanu ala ka an taw ko ye a bɛna hadisa dɔ f'i ye o ye ala kira ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam a ko hadisa ko منها قوله صلى الله عليه وسلم الذي أخرجه البخاري ومسلم من حديث أنس أنه قال لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين متفق عليه ni ala kira yɛrɛ de mankan ye mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ mais ala kira kun tɛ kuma yɛrɛ ma وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى الله أكبر ala kira ka kuma ka dɔgɔ yɔrɔ la a b'a yɛrɛ fɔ yɔrɔ min na mais n'a kuma n'a yɛrɛ kan yɔrɔ o yɔrɔ kana siga de ala de y'a bila ka kuma n'o ta tɛ kuma nin yɔrɔ in na a kuma n'a yɛrɛ de kan a ko maa si tɛ limaniya aw la hadisa in bɛ bukhari kɔnɔ a bɛ muslimi kɔnɔ a minɛna ka bɔ jɔn da o ye anasu de ye anasu de ye kuma in lakali a ko ala kira ko maa si tɛ limaniya aw la f'a tigilamɔgɔ ka kɛ ne de ko ka di a ye ka tɛmɛ a denw kan ka tɛmɛ a musow kan ani hadamaden bɛɛ diɲɛ bɛɛ ko wa dɔnnibaw ka bɛnkan na n'o ye muttafaqun alayhi kitabuba fila min n'o ka kɛnɛ hadisa kitabu la n'o ye bukhari ni muslimu ye ko nin kuma surila o ba dingɛ kɔnɔ a ko cogo di san wa khassal walida wal walada bizikri li kawnihima a'azza khalqillahi alal insani ko muna anana kuma fa kan ka kuma ba kan ka kuma yɛrɛ kun kan ko parce que a ka ca ala fɛ i tɛ foyi fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ ni fa ni ba kan ni fɛn nana ka ban o de bɛ bila a bɛɛ sanfɛ k'o de kama a y'a damina o la f'i ka kɛ kira fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ka tɛmɛ i den kan ka tɛmɛ i muso kan ka tɛmɛ i fa ni ba kan parce que i b'i yɛrɛ de fɛ ani fa ni ba ni denw i bɛ sɔrɔ ka mɔgɔ tɔw tugu a la k'o de kama a ye kuma in nati ni nati cogo in na an b'a ɲini ala fɛ ala ka an kɛ kira fɛ a ko nin kuma in na sisan wa fi hadha ta'kidun ala annahu yajibu an yakuna ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam ahabba ilayya ila nafsi al-mu'mini min kulli habibin wa azizin alayhi min sa'iril bashari jami'an akoy ka don nin kuma min filɛ ka fɔ sisan ko o de b'a a yira k'a fɔ a bɛ wajibiya kira kanunina k'o sɛnbɛntiya k'o kologiriya k'a fɔ o de ka kan ka kɛ ka tɛmɛ mumini kini bolo a yɛrɛ ninkun kan ka tɛmɛ a kanuɲɔgɔn bɛɛ kan ka tɛmɛ a ka maaba bɛɛ kan ka tɛmɛ a teri bɛɛ kan ka tɛmɛ hadamaden bɛɛ kan farikolotigi o farikolotigi kira kanu bila a bɛɛ sanfɛ fɔlɔ ni ala bɔra yen kaba a ko wasadiqu fi hubbi nabiyyi mɔgɔ min tiɲɛtigɛlen bɛ kɛ a ka kira kanu na o ye jɔn ye o de ye man tazahara alayhi alamatun ko fɔ taamasiyɛn dɔw bɛ a bɛ n'o fɔ ko fɔ olu ka bange i la pour que a ka se ka dɔn e ye kira kanu n'a ye k'a b'a fɛ ka taamasiyɛn dɔw fɔ ko fɔ olu ka bange i la an y'a ɲini ala fɛ ala k'o taamasiyɛn ninnu bange an na a ko wali mahabbatihi alamatun kathiratun a ko kira kanuni taamasiyɛn caman de b'a la nka ale ye taamasiyɛn 5 ɲɔgɔnna ta an b'a fɛ k'an da dɔn o 5 bɛɛ la k'a walawala a 5 kelen kelen bɛɛ a b'a bakurubaya di a bɛ tila ka don a kɔnɔ k'a cɛ bɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ komi ni gari ɲagamina i bolo i b'a finman n'a jɛman bɔ ɲɔgɔn na cogo min na n'a ɲagamina gesedala bolo a bɛ tila ka kanu in fana détaillé ten pour que bɛɛ ka se k'i ka faamu sɔrɔ a la a ko o de ye awwalan a bɛna kuma i y'a fɔlɔ kan a lamɛn ka ɲɛ dɛ ne ba an misiri bɛ yen
mbe kan ka ɲafo e de ye khasatan ani jama bɛɛ a ma Allahu akbar. mbe kan ka kuma adressé ale la kɛrɛnkɛrɛnni ɲana parce que ale be kira fɛ o de y'a to san 18 a bɛ kan ka nin kɛnɛ sigi a ka se k'a ka kira kanu tɔ sɛnbɛntiya k'a faamu a ka nin kasɛti yɛrɛ de ɲini a k'a lamɛn Allahu akbar. a kana dan ya lamɛnni ma dɛ a k'a don a kunkɔrɔ k'a lamɛn billahi dɔ bɛ fara a ka kira kanu kan n bɛ tila ka kuma jama tɔ bɛɛ fɛ bɛɛ an bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ b'o la Allahu akbar. ani bɛ hakɛto ɲini karamɔgɔw fɛ Allahu akbar. n'a fɔra mɔgɔ ka kuma i karamɔgɔw kɔrɔ a man nɔgɔn A man nɔgɔn. ha i karamɔgɔw ka kuma u ɲana kalanden ka kuma karamɔgɔ ɲana foyi man gɛlɛ Man gɛlɛn. a ko awwalan a fɔlɔ Naam. o de mahabbatu ahli baitihi alayhimus salam nin de y'a fɔlɔ ye i ka kira kanu a tɛ se ka ɲɛ abada ka n'i yɛrɛ sɛgɛn wa ɲɛcogo foyi t'a la k'a fɔlɔ de ko f'i ka kɛ ala kira somaw de fɛ fɔlɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Salim. nin ye tiɲɛ ye sa mɔgɔ mɔgɔ ko k'a b'i fɛ n'a t'i den fɛ a ye nkalon tigɛ maa o maa ko a b'i den fɛ mais a tɛ e yɛrɛ fɛ e yɛrɛ tɛ sɔn fɛ in na Siga t'o la. Allahu akbar. o de la a bɛna kuma in de détailler pour que a ka faamu a ko famahabbatu alihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fardun fil kitabi wa sunna ka kɛ alakira somaw fɛ sallallahu alayhi wa sallam a ko i k'a dɔn o ye wajibi de o ye farda de kurana kɔnɔ ani hadisa kɔnɔ Allahu akbar. wa huwa haqqun min huquqi rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Salim. wa o dama tɛ dɛ n'i ye kira ka hakɛw di a ka hakɛ belebeleba dɔ ye ka kɛ a bɔndaw fɛ diyagoya o ye kira ka hakɛ de n'a ma se ka kɛ dɔrɔn a ka hakɛ dɔ pɛrɛdi la Siga t'o la. Allahu akbar. ala b'i ɲininka a la lahara ya rabbi ala k'an kisi o ma Amin. i y'a faamu de wa huwa haqqun min huquqi rasul sallallahu alaihi wa sallam a ko qala allahu ta'ala qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba Allahu akbar. o be suratu sure kɔnɔna na ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko ne mamadu ka cidenya a k'a dɔn ma sara foyi ɲini aw fɛ n ka cidenya hakɛ la fo dɔrɔn de a ye kɛ ne mamadu bondaw fɛ Allahu akbar. mɔgɔ minnu bɔra n na m'a fɔ aw ka wari di yan m'a fɔ aw ka sanu di yan m'a fɔ aw ka foyi ɲini k'a di yan mais mɔgɔ minnu bɔra ne mamadu la ka k'u fɛ o ye diyagoya de Allahu akbar. o kuma la sirifuw ni aw nana an ka nin kɛnɛ in nɔrɔya Allahu akbar. mawuludu dafara Siga t'o la. mawuludu baara ɲɛna a tɛmɛna Siga t'a la. a ye duwawu ka ɲɛ a sara bɛ ala bolo ala k'aw sara Amin. kuranɛ aya in kɔfɛ wa qala sallallahu alayhi wa sallam ala kira fana y'a ka hadisa tuga la min ni nin kuranɛ aya in bɛɛ bɛ taga ni ɲɔgɔn ye u tɛ ɲɔgɔn jɛ ala kira ko cogo di adibu awladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baytihi wa ala qira'ati alquran fa inna hamalat alquran fi dhillillahi ma'a anbiya'ihi wa asfiyaihi Allahu akbar. ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam Salim. a ko cogo di Naam. ala kira ko a y'aw denw lamɔ ni koɲa saba ye ni ko saba a ko a fɔlɔ fɔlɔ ne mamadu yɛrɛ kanu o de y'a fɔlɔ ye Allahu akbar. aw ka nabi ɲuman kanu wa ahli baytihi ani kira sɔmaw n'o ye ne bɔnsɔnw minnu bɔra n na n ka zuriya mɔgɔ minnu bɔra imamu hasan na minnu bɔra imamu huseini na fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɔra fatimatu zahara la o bɛɛ de ko don kira mɔdenw f'aw ka kɛ olu fɛ Allahu akbar. a sabanan ye juman ye Wala wala. wa qira'atul qur'an ani kuranɛ kalan a ye denw lamɔ nin saba la kira kanu kira sɔma kanu ani kuranɛ kalan Allahu akbar. nin de ye mɔgɔ min ko i bɛ kira fɛ o kuma la i bɛ tɛmɛ ni nin sira ninnu de ye nin de fɔra an ye Allahu akbar. mais n'an y'an jɔ yan sisan nɔ baara bɛ tiɲɛ wallahi baara bɛ tiɲɛ sisan n'an y'an jɔ yan ni hadisa in kelen dɔrɔn an k'an jɔ a kan ko f'i ka kɛ ala kira fɛ ka kɛ kira sɔmaw fɛ o kuma la ka sɔrɔ ka kɛ kuranɛ kalan fɛ mais dencɛ 10 bɛ e bolo dencɛ 15 bɛ e bolo dencɛ 7 bɛ e bolo a bɛɛ hali kelen tɛ kuranɛ a sɛbɛnnen don
e ko ibe kira fɛ amano Allahu akbar a kɛra cogo di wa qira'atul qur'ani kɛ o bila la kɔfɛ jona i ko ibe kira fɛ i tɛ sirifu fana fɛ o man ni dun tɛ sirifu fana fɛ dɔrɔn i tɛ ala kira fana fɛ u bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na o la fo nin saba bɛɛ ka dafa i la an y'a ɲini ala fɛ ala k'a dafa an na o kuma la a bɛ na ni kuma tɔ ye sisan hali bi an bɛ fɔlɔ yen de kan dɛ n y'a f'i ye cogo min na 5 don an bɛ fɔlɔ yen de kan wa qala sallallahu alayhi wa sallama a ko ahibbuni li hubbillahi li wa ahibbu ahli bayti li hubbi rawahu tirmidhi wal hakim wal bayhaqi Allahu akbar ala kira ko cogo di a ko a ye kɛ ne muhamadu fɛ i n'a fɔ komi ala yɛrɛ de kɛra n fɛ cogo min na wa a ye kɛ n somɔgɔw fɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ kɛra n somɔgɔw fɛ cogo min na o kɔrɔ ye ala de ye ne muhamadu kanu kan sugandi kan ci a kɛra n fɛ dɛ a kɛra n fɛ cogo min na dɛ a ye kɛ ne muhamadu fɛ ten wa ne yɛrɛ fana bɛ n somɔgɔw fɛ ne fana kɛra n somɔgɔw fɛ cogo min na dɛ a ye kɛ u fɛ ten a ko nin kuma in bɛ kitabu jumɛn kɔnɔ a bɛ tirmiziw la a bɛ hakimu na a bɛ bayhaqi la sisan artikili fɔlɔ banna kira kanu artikili fɔlɔ o de filɛ nin an b'a ɲini ala fɛ ala k'a sabati ala saniyan a filanan o de ye mahabbatu man ahabbahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam o de ye mahabbatu من أحبه النبي صلى الله عليه وسلم من صحابته الكرام وزوجاته أمهات المؤمنين والعلماء العاملين وعباد الله الصالحين يا فامو أودي سيسنا أفلانا كاكم مغوفة مغمنو فنا كيرا على كرافة صلى الله عليه وسلم إلا فكم أفرو مسولا أكا صحابة ولا أني مغمنو ناجرا جنيغنيا نوما جنفا ka kɛ ulu fana bɛɛ fɛ o fana bɛ kɛ wajibi ye bɛɛ lajɛlen kan o kɔrɔ ye n'i kɛra kira fɛ mɔgɔ minnu fana k'u bɛ kira fɛ i bɛ kɛ ulu fana bɛɛ fɛ o de ye kuma ye ka kɛ kira n'a ka sahaba fɛ a ka sahaba minnu ma janfa n'u tugura ko jelenya la tiɲɛ la o sahaba caman fana bɛ yen i ka kɛ ulu bɛɛ fɛ a furumusow i ka kɛ ulu bɛɛ fɛ a ka zuriya a denw i ka kɛ olu bɛɛ fɛ nin bɛɛ lajɛlen fana bɛ don kanu kɔnɔna na ka taa hali n'an ye kira bila ni mɔgɔ min ko a bɛ e yɛrɛ fɛ n'a y'a yir'i la k'a t'i muso fɛ a bɛ gɛrɛ i bolo dɔɔni o tuma na nin de ye kira kanu ye ka kɛ kira fɛ ka k'a somɔgɔw fɛ ka k'a musow n'a denw fɛ ka k'a jɛɲɔgɔn sɛbɛw fɛ ani minnu jɛra n'a ma tigɛ u la n'a dar'u la an'u ye jɛɲɔgɔnya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲumanya kɔnɔ ayiwa a b'o cogo kelen in na dɛ an bɛna a sabanan na ثالثا نيكو يكادو كده كانوا بعدي بغض من أبغضه النبي صلى الله عليه وسلم من المشركين والكفار والمنافقين والمخالفين لسنته الطاهرة والعصاة المتهاجرين بالعصيان على سبيل التمثيل لأن عدو حبيبك عدوك أكو تقولي أكو السبنا ni ko ye kira kanu ba ye fi mɔgɔ minnu fana k'u tɛ kira fɛ n'o ye kira jugu ye fi ka ban o bɛɛ fana la ne bɛ kira fɛ mais kira jugu ye n teri de kira jugu ye n nin de kira jugu n b'o fɛ ko kuma la k'i ka kanu ma dafa o tɛ se ka kɛ o kuma la ko i n'a fɔ filangafow minnu ma sɔn ka na silamɛya ma i kan ka olu juguya komi kira y'u juguya cogo min na ani kafiri boli sɔnnaw ani nafigi min yɛrɛ bɛ sali a bɛ misiri kɔnɔ mais a tɛ kira fɛ e y'a dɔn a la k'a fɔ kira man d'a ye ne m'a fɔ dɛ a bɛ sɛbɛn ne ɲɛkɔrɔ cogo min na n bɛ kan k'a fɔ ten a ko wal munafiqina ani nafigi yala o ye mɔgɔ de ye min bɛ sali nka nafigi don nafigi caman bɛ yen o tɛ kira fɛ hali a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani nafigi dɔw jɛra hali u t'a fɛ k'a tɔgɔ mɛn a dɔw y'a janfa yɛrɛ a yɛrɛ jɔlen ɲɛna k'a janfa ka mɔgɔ dɔw la murti ka bɔ a ka kɛlɛ jama la maa 300 ani kɔ nafigi cɛ kelen y'o kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam o kuma la ka ban o nafigi in na
k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ ten de ka tila ka ban a la ale n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ k'o fana bɛɛ ye wajibi de o fana bɛɛ ye kira kanu dɔ de ani mɔgɔ minnu ye kira halifuya kira b'a fɔ an ka taa kɔrɔn fɛ olu ka nkalon don an ka taa tilebi fɛ ban o tigi la i b'o bɛɛ fara nin kan i y'a faamu dɛ ani i k'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ n'o ye kira jugu ye o bɛɛ fara i jugu kan sabu i jugu teri o y'i jugu de a y'o de fɔ ka kuma dafa sisan an bɛna arabi a naanina n'i b'a fɛ ka kɛ kira kanubaa ye taamasiyɛn minnu b'a la n bɛ kan ka olu de fɔ i ye a naanina ta'atuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam k'o ye ka ala kira de labato k'a kana bato n'a ko min a tɛ ɲɛɲini yɛrɛ wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ala ye nin de fɔ kuranɛ kɔnɔ c'est-à-dire ni kira kumana ka ban dɔrɔn a tɛ ɲɛɲini bilen mamadu e ko cogo di a bɛ kɛ de o de ye ka tugu ala kira ko haqiqatan n'a ko min o bɛ kɛ a ko fallahu huwa alladhi amarana bi ta'ati nabiyhi alladhi lam yantiq qattun anil hawa ko ala yɛrɛ de ye an yamariya k'a fɔ an ka tugu a ka ciden kɔ a ka nabi ɲuman kɔ a ka nabi ɲuman min a ma a diya n ye fɔ qattun diɲɛ kɔnɔ n'a kumana dɔrɔn k'a bɔra ala yɔrɔ a m'i to a yɛrɛ ma dɔrɔn ka kuma kamanamanakan fɔ k'a fɔ a ye nin kɛ ne ye ten a ye nin non non n'ale kumana dɔrɔn a b'i n'a fɔ komi ala de kumana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa qala subhanahu ala ko qur'ana kɔnɔ nin yɔrɔ in na k'a sɛbɛntiya man yuti'ir rasula faqad ata allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafizan nin qur'ana ɲɛ kabako de ala ye nin kuma min fɔ nin ye kuma ba de mo dukɛlaw kira ka bonde wallahi ala ye ala kira bonya fanye mais hay ni bɛɛ don caman bɛ wulu b'a dɔn ala ko cogo di a ko ni maa o maa tugura n ka kira kɔ o de ye ne ala tugu ɲɔgɔn na nka ne maa min banna ka tugu kira kɔ o kuma la fama arsalnaka alayhim hafizan mamadu o to ye o hala kira mi bila k'i ka taa mɔgɔw garder a y'a kɛ wa a m'a kɛ wa la kuma mɔgɔw fɛ dɔrɔn maa o maa banna e la o banna ne ala de la wa ne yɛrɛ ala mago t'o la koyi an y'a ɲini ala fɛ ala kana an ban ala nin bɛ suratu nisa'i kɔnɔ a ko wa qad yufhamu min hadhihi al-aya anna man lam yuti'ir rasula sallallahu alayhi wa sallam falam yuti'illaha jalla wa ala k'i b'a faamu ni aya in kɔnɔ ni maa o maa ye kira kan sɔsɔ ko o yɔrɔ bɛɛ i bɛ jate dɔrɔn i ye ala de kan sɔsɔ ta kana ta la ni kira ko a to e ko i tɛ i banna ala ye n y'o de f'i ye depuis kuma daminɛ la a ko a bɛ kira a b'o o la a ko wa mahabbatullahi ta'ala wa maghfiratuhu lil mar'i muta'alliqatan bi ta'ati al mar'i li nabiyyillahi alladhi lam tamassa yadahu yada imra'atin ajnabiyyatin qattun Allahu akbar ay kuma ba fo tuguni a ko abi na fo komi ala de ko ale ala kanuni ani ale ala ka yafa hadamaden ye a ka kanu n'a ka yafa tɛ sɔrɔ abada fo hadamaden ka sɔn k'a yɛrɛ di ala kira de ma ka tugu ala kira de kɔ ko kira jumango don kira mu a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ k'a ma deli k'a tɛgɛ di walimuso ma n'o y'a ka ajanabiya ye walimuso min tɛ a zum haramu ye k'a ma deli k'a tɛgɛ di o ma a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ qattun k'a ma kɛ sallallahu alayhi wa sallam caman bɛ kule la ko kira ka sunna a bɛɛ ma dafa o bolo koyi billahi an bɛna sa dɔw ma hali a dɔ filɛ dɛ kira ka sunna siga t'a la an b'a ye caman bɛ wuli ni bɔnbɔsiko ye caman bɛ wuli ni ko wɛrɛw ye ni yecogow ye mais a ko i ma sisan ko kira ma deli k'a tɛgɛ di muso si ma fo k'a sɔrɔ o ye ale yɛrɛ zum haramu dɔ de ye n balimakɛ o sunna in b'i bolo wa o bila lami
aywa kabini sa anga hakili to ala Allahu akbar ha andu nyewo ya antege be wali muso tige assalamu alaikum wa alaikum salam tige ga makade tige di wali muso tige bara bala farati bala anga nga njija kosobe onanyu gonawla Allahu akbar ala ka hakili nyumandam amin ya rabbi ala ka hakili nyumandam amin ala ka mbe sawabama amin akoni nyoroina nam afleka kuma min fiye aye muntugala ako qala allah ta'ala qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum ila akhir al-aya kuma anyini aya foka teme alebe ala imrana kono Allahu akbar me anya anna nasru anya antena siginka ale wala parce anya ale foka ba katola ako nam ni aya mun nafleka fosan doni baba dobe wafa mako ibnu kasir nam rahimahullah aleko hazihi al-aya nam akoy ka don ni ayay hakimatun ala kulli man idda'a mahabbatallahi wa laysa huwa ala tariqati al-muhammadiyya fa innahu kadhibun fi nafsi al-amri hatta yattabi'u ash-shar'a al-muhammadi. Allahu akbar sisan ibnu kasir ko akoni aya min nafleka akala ko aya imbe yirali de ke ka fo maoma yire wele kiye kira kanu nyaanye ka soro ete ala kiraka muhammadiya siraka kira e sira jele min di ima son ka teme sira fe ki kaado iye galon tike ite kira kanu no Allahu akbar iye galon da yire la ko fika seginde kana don sharia koro ala kira ni sharia min nana ay kuma ka munun fo fika tugu obedo ko fi jami'i aqwalihi wa af'alihi aka kuma kan na ka bara ko fika tugu nin kerengere na bere jenen ko Allahu akbar wa adamu ta'ati rasul ko kiral kanna bato baliya o min flene nam o kuma la obe hadama den samade kata juguma dronde ma ala kan kisama amin nafa fu itala wa allaban wo laban abi kafiriya ha akoko de yato ala ya fo aya bere kono ulati ullaha war rasula fa in tawallaw fa inna allaha la yuhibbul kafirin skay ala ko qur'ana kono nam ni nyoroina halbi suratu ala imran ala be ni fo yende Allahu akbar ako nam ay ala kana bato aw ka ala kira kana bato skay ikado naw bano o mako ke ala kinite kafiri fi abada ay Allahu akbar ala te kafiri fe ala kana ke kafiri amin ako odela ako ha وجعل الله طاعته nam صلى الله عليه وسلم wasalim موجبة للهداية قال الله تعالى وإن تطيعوه تهتدوا أكوي كادو nam على كراك على بطولي كو على يودي دلون كندالا Allahu akbar تسيكا كندا أبدا فيكا تو على كراك ha على اللي بسرعة يلا sikatola على اللي بافي سرعة فلتة ما في ni ale ka sira bla dro kandati ha ko o de la ko ala ko qur'ana ko naw tugura ni cenko abe kanda Allahu akbar wama ala ar-rasul illa al-balagh ko foyte kiray ci la sedi ko odo mamadou ci la sede Allahu akbar wa ya la sefana ala se mamadou ya se ko beke la sedi la anye nga mo de kana geleyara mo de tlo geleyara mo de mako majo ala kira sallallahu alayhi wa sallam salim nte kira kanu a caman be no abanda de la ha wallahi Allahu akbar wallahi na am bekera kira fe ko mi amma go ambe kan ka di cogo bina suina ibaye ka fo ko lafiya nana sikatola alhamdulillah an karamɔgɔ ka laseliw tɛmɛlen kɔfɛ haja ami siribe a ka kalanbulon o karamɔgɔ n'o ye cɔrnɔ adam baro ale fana sɔrɔla ka foli kɛ o cogoya kelen na fɔɔ ka taa se kalanbulon in muso sanumanw ma fɔɔ ka taa se baara in yɛrɛ labɛnbaga ma n'o de ye haja ami siribe ale fana sɔrɔla ka bɔ k'a ka wale ɲumandɔw foli n'a ka nisɔndiyalikanw lase jama ma. nin kuma yɔrɔ in na n'an ko an bɛ kuma tuma bɛɛ lajɛlen surtout an bɛ awa mun ka mawudu labɛnnen kɛnɛ kan n'o de ye an kɔrɔmuso ɲuman ye ami siribe hakiliw bɛ miiri ka taa fɛnba dɔ la nka ne ko k'o kɛra ko ala de y'a kɛ dɔrɔn a bɛ kun anw na n'o de ye an ka belebele an jɛɲɔgɔn alhaji buna ɲang
an n'ale de tun bɛ jɛ ka mawuludi in kɛ nka ni ala y'a miniji dan sira la ala de y'a kɛ ale dun bɛ ala ka ci de la i bɛ taa sɔrɔ o de hɛrɛ a ma ka tɛmɛ duna tɔ in baloli kan an b'o jigiya fana k'a d'a kan a ɲɔgɔn camanw de bɛ yen minnu bɛ baarisojɔw la wala minnu bɛ duna ɲiniw la mɛ kamalen don de funankɛni fɛn bɛɛ kɛli se b'a ye ala kuta la nka k'a bɛɛ to yen ko n bɛ ala de ɲini a ye ala sɔrɔ de wallahi o jigiya b'an yɔrɔ a bɛ hɛrɛ mun kɔnɔ bi wa ani nin kɛnɛ in kɔnɔna la nin yɔrɔ mun b'a bolo bi o siga t'a la a b'o sɔrɔ ala k'o di ani silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ala fo k'a barikada san o san bɛ na mawuludu la yan nɔ an bɛ adama fo foli belebele ye Ami Sidibe ye ale de donna quartier kɔnɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'an ka na karan kɛ an tɛ su bɔ an tɛ kɔpɔrɔ bɔ adama n'a ka timinandiya mɔgɔkɔrɔba la karan tɛ manamana ye dɛ ni mun fɔra an ɲɛ bi sini n'a nana o bɛ bɔ an kɔnɔ a y'i timinandiya f'an ye darisuw sɔrɔ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Ami Sidibe foli b'a ye an bɛ ala deli la a ye mun kɛ an ka fana ka fɛn sɔrɔ mun an b'a la dege ni mun ye n ka foli bɛ silamɛ jama cɛman n'a musoman ye n ka ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala kira sallallahu alaihi wa sallam ko taarala filalayi k'an ka ala lɔ firila kayi hɛrɛ kɔnɔ ya rifa ala fana b'an lɔ fi sidati gɛlɛya kɔnɔ wa alam a lɔ annama ahada ka fɛn fɛn n'a y'i jɛ lam yakun o tun ma kɛ li usiba ka o b'i sɔrɔ wa annama al yusri n'i ye gɛlɛya yɔrɔ yɔrɔ nusura nɔgɔya de b'a kɔfɛ mutagafuna lehi bɛn kelen bɛ nin hadisa in kan ani bi mas'udin ka bɔ ani bi mas'udi la ni hadisa in mana ye min ye ala m'an bila ka na diɲɛ kɔnɔ ten de a ko k'an k'ale ala lɔ an k'a batu n'i wolola diɲɛ la n'i ma kalan kɛ fu de b'i bolo an ka kalan kɛ an ka ala lɔ an b'a batu hadisa in mana fɔlɔ y'o ye a filanan ye min ye n'i ye hɛrɛ sɔrɔ a lɔ k'a fɔ ala de y'a k'i ye i ka ala lɔ hɛrɛ kɔnɔna la i k'a kɛ a kɛcogo la i b'a fɔ a fɔcogo la nka an hadamadenw k'i sigi fo ni gɛlɛya y'i sɔrɔ e mago tɛ ala ko fosi la ni gɛlɛya y'i sɔrɔ dɛ i bɛ wuli ala ye ala o ye ala lɔn tɔw ka jɛ de ala ka jɔn min kisi o ma nka wele bɛ n baden silamɛden bɛɛ lajɛlen aw kana kalan kɛ ni mɔgɔ ma kalan fu de b'i bolo n'a kun de b'i la diɲɛ kɔnɔ ala y'a nati k'an k'a batu an k'a lɔ o de y'an ka kunnandiya o de y'an ka hɛrɛ ye o de y'an ka laban koɲumanya ye n bɛ ala fo ka ala n'a kira fo n bɛ silamɛ bɛɛ fo mun karanna mun ma karan cɛw ni muso ka foli bɛ b'u ye Ami Sidibe an bɛ Ami Sidibe fo k'a badenw fo k'a sinjiw fo k'a ba n'a ba minnu tagara ala ka hin'u la ka yafa k'u ye minnu balole ala k'u jidi Ami Sidibe ka mawuludi ɲinan de y'a san 18 ye Buna Ñang de san 16 ɲanamaya saro mama saliya kɛ ɲinan fara mama sal de bana kɛ Ami an bɛ dugawu kɛ Ami sini kɛnɛya a n'a badenw n'a sinjiw bɛɛ n ka foli bɛ Balaji ye fɔlɔ Balaji Baro ale de ye karanɲɔgɔn in sigi fɔ ala y'an garijɛgɛ don buna la ni kaɲɔgɔn tun ma sigi ne tɛ mori ye an tun tɛ nin sɔrɔ bari jɔn y'a sinsin an bolo k'a sankɔrɔta an bolo ka se bi ma ala ni Buna Ñang ala ni Buna Ñang san o san bɛ sigi nin kuma in ma ne an karandenw de y'a sigi bari u bɔra n kɔ kɔrɔ u ko ko vraiment kow ka gɛlɛn ne ko n ko ne b'a taa ni ala ye a taa ni ala ye ka se bi ma jɔn y'a sinsin an bolo Buna Amsardine u ɲɔgɔn tɛ duna kɔnɔ ne bolo dɛ parce que n'a fɔra anw tun wari ko don anw tɛ se ka mawuludi kɛ bari Amsardine n'o ye Buna ni a ka Amsardine ye u bɛna ni minɛn ye u tɛ hali ne lɔ u bɛna dɔrɔn u b'a bila ni dɛbɛ min na u ni mikoro bɛ na u ni fɛn bɛɛ u y'an dɛmɛ ala kama kira kama bari ne bɛ se k'a fɔ ala ye nin di ne ma cogo di sirifu cɛ kanu n m'a ɲini a k'an lɔ
parce que a bɛ ne ɲakɔrɔ kaba parce que sirifu cɛ ni n y'a ka wajuli lamɛn a ka di n ye fo ne yɛrɛ balimaw b'a fɔ ko Ami ka Hayidara ka sɔrɔ Hayidara tɛ ne dɔn ni mɔgɔ min y'ari fɛn fɔ Hayidara a bɛ digi n dusukun na Ala ye n se de m'a ɲini yɛrɛ hali a k'a lɔn yɛrɛ tun ni mɔgɔ min ye fɛn fɔ Hayidara ye n b'a fɔ Ala de a bɛ n tɔɔrɔ fo n bɛ fu jun Ala ni n b'a dɔn ni n sirifu cɛ in a bɛ kuma min fɔ a bɛ Ala ta de fɔ kabini n ye Hayidara lamɛn ko ma digi ne la kabini n ye Hayidara lamɛn foyi ma di ne tɔɔrɔ ni mɔgɔ min ye Hayidara lamɛn ni muso di ye ne b'a dɔn i b'i cɛ minɛ cogo la i b'i balimaw minɛ cogo lɔn i b'i sigiɲɔgɔn minɛ cogo lɔn hali denw i b'u taga cogo la i y'a faamu buna bannen n taara o dɔ i kanto ma kabiri ye k'i ta fɔ Hayidara ye a ka wajulikɛla dɔ ɲini ka d'i ma n ko hali buna min bɛ na ne tɛ se buna kɔrɔ buna y'a kɛ Ala de kama ko ne bɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛ bɔ Bamakɔ k'o nati ka mɔgɔw tɔw ɲɛ fɛn tɛ n bolo n ko bari buna n'a kɔrɔcɛ de bɛna ɲɔgɔn fɛ n'o sɔnna an na an bɛ to n'o de buna banfira dama buna muso ka to ɲagalen sɔ Mama Sall o fana y'a ta fo i b'a fɔ a bɛ tɛmɛ buna ta kan ka sɔrɔ tɛ ne kɔni bɛ Ala deli mun na ne ma fɛn fɛn sɔrɔ ka kɛ Amisaridu ni Mama Sall ni Balaji Baro ni Adama Baro ye ani ne dɔgɔnin Umar Baro bɛɛ b'a la Sayidu bɛɛ b'a la ya Rabbi n y'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka den di ma mun bɛ se k'u ɲɔgɔn k'u ye awa ne kɔni kuma si tɛ n da ka Amisaridu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ cɛ fara muso kan n b'a bɛɛ fo alhamdulilahi rabbil alamin an balima Shirifila TV lagɛbagaw foli ani wale ɲuman dɔn o ye aw de ta ye wajuli kɛnɛ tɛ fɔ aw minnu kɔ ni kun ye an ye Kayiba Jabate wajuli kɛnɛ min bi sigi laada la an ka musokɔrɔba sanuman fɛ Haja Ami Siribe ni kun ye an ye o wajuli kɛnɛ in de kan n'a ɲɛnamayara an karamɔgɔ Alhaji Ibrahim Ɲang fɛ an bɛ Ala de deli bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na a mɛnni ani k'a taga baara kɛ Ala k'o nɔgɔya ni silamɛden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye Ala k'a kɛ malidutigi bonya a n'a barika kama an ka jamanaw Ala k'a basigi Ala ka cɛbɛn ni kabɛn sabati an ka jamana kɔnɔna na ani silamɛ jamana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen mawludu in a baara musaka bɔra yɔrɔ minnu na Ala ka jidili kɛ a maa kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye Ala k'a kɛ daliliw ye an n'u ye lahara jɔdon ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase Kayi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na k'a fɔ aw ɲɛna nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye shukran lakum wa barakallahu fikum Kurasi asimika